Bi an bɛ sibiri la novembre kalo tile 22 san 2025. Foli bɛ aw ye f'aw sigiyɔrɔw la, aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Kunnafoni daminɛ la ka sanga ni nin wagati ninnu ye, taji sɔrɔli ko o ka gɛlɛn an ka jamana kɔnɔna la. O kɛra sababu ye jamana ɲɛmaaw kɔni wulikajɔba dɔ kɔni kɛ min na fɔlɔ, walasa citerne kɔni tun ka se ka don tile 3 kɛ walima heure 72. Nka sisan nɔ, ka sanga ni kununko juma ye novembre kalo tile 21, a jirala jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ ko citerne doli kɔni tɛna tɛmɛ heure 24 kan tuguni, walima su kelen ani tile kelen. A bɛ taa kamiyɔn 2400 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni balalen don Dakar port la, Mali kamiyɔn yɛrɛ de kɔni don. Nin kɔni lahalaya in bi a bɛ wagati caman bɔ, min yɛrɛ kɛlen don ka gɛlɛyaba kɔni se an ka jamana kɔnɔna kamiyɔn ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ Dakar port la, u tɛ ka se ka don. Kamiyɔn 2400 bɔɲɔgɔnko, walasa ka se ka fɛn min ye lahalaya ye ka a ɲɛdɔn ani ka se ka fɛɛrɛ kɛ a la, an ka jamana minisiri min ɲɛsinnen don bolifɛn kow ma, ale kɔni taara sennabɔ la Dakar jamana kɔnɔna la, walasa ani jamana ɲɛmaaw bɛ se ka sigi ka kuma cogoya min na ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya in na, ko min bɛ k'u bali ka don, ka se ka o ɲɛdɔn. An bɛ taa Maɲinakaw olu fɛ yen nɔ. Maɲina marabolo ɲɛmɔgɔ kɔni ye wulikajɔba dɔ kɔni sigi sen kan, min yɛrɛ la u ye kangarimada kɔni kɛ ka taa duguden bɛɛ lajɛlen kɔni yɔrɔ la, min na kɔni ko fɛn min ye ka a minɛ wagati kofɔlen dɔ kɔni na, ko maa si kɔni kana na i ka jinɔgɔ walima ni o bɛ tali kɛ wuluwulujiw la ni ɲɛgɛnjiw la, olu ka bɔn kare kɔnɔ ka taga ten tɔ. Wulikajɔ in kɔni bɛ don fɛn min ye baara min hukumu kɔnɔ, o de ye dugu saniya ko ani ka se ka banamisɛnw kɛlɛ. Kulukorokaw fɛ yen nɔ hali bi, ka sanga ni kununko juma ye, Kulukoro marabolo ɲɛmɔgɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a diinɛ tigilamaw kɔni ye u ka lasigiba dɔ kɛ min bɛ i n'a fɔ u ka laadala ko la, u bɛ jɛ ka dugawudonba kɔni kɛ dugu kɔni ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ fana ye ɲɛtaga sira ani basigi o fɛ. O kɛra hukumu ye kununko juma, dugu kɔni maabaw, a alimaminakaw ni a karamɔgɔlakaw sigila ka kuranɛ kalanba in kɛ. An b'a fɔ Ala ka dugawu jaabi. An bɛ taa kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la. An bɛ taa États-Unis kaw olu fɛ yen nɔ, Ameriki jamana kɔnɔna la, seko ni dɔnko tigilamɔgɔba dɔ bɛ yen ni ale ye acteur ye, a dɔnnen don kosɛbɛ diɲɛ fan tan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ, Michael B Jordan. A kunnafoniyaw kɔni carila k'a fɔ ko fɛn min ye Mansa Musa walima Kanko Musa, ale ka tariku, ko u kɔni bɛna o kɛ filimuba ye ka o bɔ, min yɛrɛ la maa min bɛ na Kanko Musa yɛrɛ ka rôle jouer, o de ye Michael B Jordan ye. Kunnafoniyaw kɔni carila bɔlɔlɔsiraw fɛ, min na maa caman kɔni ye a jira k'a fɔ ko ŋaniya ɲuman don, hali n'a sɔrɔla jamana wɛrɛ de bɛ na filimu in yɛrɛ kɔni bɔ. An bɛ taa Belgique kaw olu fɛ yen nɔ. Belgique jamana kɔnɔna la, a jirala k'a fɔ ko prêtre dɔ, ni o kɔni ye église kɔnɔna diinɛ ɲɛmaa dɔ kɔni ye, ko ale ɲangilen don ni waleya dɔ ye ni a bɛ fɔ o ma ko viol, ko a ye min yɛrɛ kɔni kɛ. Nka fɛn min, a jirala k'a fɔ ko église yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka ko ninnu kɔni datugu, u tɛ fɛ a kumaw ka taa yɔrɔ jan. Faransikaw olu fɛ yen nɔ, Nicolas Sarkozy, ni ale ye Faransi jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye, ni tigɛ kɔni kɛra ale kan, a bɛ wagati bɔ ka a don kogoba ni ɲɔgɔn cɛ. A kɔni ye kunnafoniyaw cari k'a fɔ ko a kɔni bɛna gafe dɔ bɔ, ni o ye livre ye, ka sanga ni a ka kaso yɛrɛ kɔnɔna cogoyaw ye, a ye minnu ye ani a ye minnu vécu, a bɛna min sɛbɛn livre kɔnɔna la ka a cari. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la, an bɛ taa Niger kaw olu fɛ yen nɔ. Niger jamana ɲɛmaa général Abdourahamane Tiani, ale kɔni kumara min na a y'a jira a ka bɔli kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko fɛn min ye Niger jamana ani AES jamana kɔni bɛ kɛlɛ min kɔnɔna la ni gɛlɛya min kɔnɔna la, ko an bɛna bɔ a kɔnɔna la, ko nka ko a kɔni bɛ a fɔ ko kɛlɛ in yɛrɛ tɛ fosi ye, ko fɛn min laɲininen don Faransi jamana ani a ka jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron fɛ. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la hali bi, Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ, Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ka sɛgɛsɛgɛli ani u ka janto sera k'a to u kɔni ye tigɛ kɔni kɛ espion dɔ la, min yɛrɛ kɔni kun cira tubabuw yɛrɛ de kɔni fɛ ka se ka na jamana yɛrɛ kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛn la finitigilakaw bɛ baara minnu kɛ, u bɛ taga yɔrɔ minnu na ani u ka kɛtaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen, ka se ka o dɔn ka o ɲɛfɔ a cibagaw yɛrɛ o kɔni ɲɛna. Ka sanga ni a yɛrɛ kɔni tigɛ kɛli ye a la, a yirala k'a fɔ ko a kɔni nana fɛn min ye ONG dɔ min bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la, ko a kɔni tun bɛ o kɔnɔna de la baara la, nka a tun tɛ o la baara la yɛrɛ yɛrɛ la, ka d'a kan a ka baara tun ye ka to ka finitigilakaw yɛrɛ de kɔni espionner ani k'u ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen jate minɛ, min na a bɛ o di a yɛrɛ kɔni cibagaw yɛrɛ kɔni ma. Ka sanga ni tigɛ kɔni kɛli ye a la, u ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ u bɛna a sɛgɛsɛgɛ fo ka se a dan na, wa a kɔni tun bɛ baara la ONG min kɔnɔ, ni o ye ONG INSO yɛrɛ kɔni ye, ko u kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛli tugu u la ka se k'a dɔn ŋaniya wɛrɛ minnu bɛ u la tuguni, ka se k'o bɛɛ dɔn. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoniya dama dama ninnu ye bi. An b'aw fo aw ka lamɛnni ko ɲuman na. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ. Ala k'an ka jamana basigi.